أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما الإسلام أني كريتشو أني دورو sinsinen kɔfɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ ye masa mun ni a ka bon n'a ka se kɔrɔtalen don masa belebele mun ni a tɔgɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi a la wa masaba min ni a bɛ a tɔgɔ kɛwale kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɛ masa min ka tɔgɔ ko tɛ i n'a fɔ anw ta ɲɔgɔn an sinsinen kɔ ni o masa belebele tɔgɔ ye ka tanga ko ɲini masa belebele fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma o kuma la an bɛ kisi ani nɛɛma an b'o o caman ɲini masaba in fɛ a k'o kɛ an kuntigi Muhamadu kan alayhi salatu wa salam ani kira belebele tɛmɛnenw ani nabi ɲuman belebele tɛmɛnenw ani waliyullahi ba tɛmɛnen kelen-kelen bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini masa belebele fɛ a ka kisi a k'o kɛ ne ni aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan a sigiyɔrɔw n'a kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na balima silamɛw ani kerecɛnw ani dɔ wɛrɛw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ foli ani waleɲuman dɔ ani barika da an b'o kun fɔlɔ an bɛ o ta k'o ɲɛsin an bangebagaw ma cɛman ani musomanw sabula k'a dɔn jɔn bɛ ko o ko la bangebaga ko in de ka gɛlɛn fɔlɔ dɛ diɲɛlatigɛ in yɛrɛ la diɲɛlatigɛ in yɛrɛ la ko fɔlɔ-fɔlɔ min ni o laɲininen don Ala jɔn fɛ i k'a dɔn o ye bangebagaw ye mɔgɔ si tɛ kɛ silamɛ ye en tant que i kafiriyala i bangebagaw ma mɔgɔ si tɛ kɛ mumini ye mɔgɔ si tɛ kɛ Ala jɔn ɲuman ye wa jɔn si tɛ k'a fɔ ko kisi b'i ye en tant que e bangebagaw ma kisi i tɔɔrɔ ma n'i ma se ka ɲumanya k'u ye u to u danbe la balimakɛ balimamuso donc bangebaga o de ye diinɛ yɛrɛ fɔlɔ ye jɔn o jɔn i y'i pan i fa kunna jɔn o jɔn i y'i pan i ba kunna ka taa kɛ e bɛ taa i nɔrɔ kira la walima e bɛ taa ka t'i nɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala la i k'a dɔn i y'a jɛ dɛ i y'a jɛ sabula jɔn jɔn n'i ma kɛ i bangebagaw fɛ i k'a dɔn i ni Ala tɛ i ni kira tɛ sabula fitiriwale fɔlɔ o ye olu de ye dɛ i n'a fɔ an y'o fɔ an ka walanda tɛmɛnenw na ka mɛn k'a fɔ ko kafiri yɛrɛ kɔrɔ de ye fitiriwale ye arabukan o de b'a la ka an lafili i k'a dɔn arabukan de bɛ ka an lafili dɛ e maa mun ni i kafiriyala i fa ma fɔlɔ i kafiriyala i ba ma fɔlɔ yala e bɛna se ka ɲɛ i ni Alahu subhanahu wa ta'ala cɛla la masa belebele mun ye i ka diɲɛnabɔ sababu k'o di bangebaga fila ninnu ma o ye u ka énergie o ye u fanga o ye u barika bɛɛ lajɛlen ban e ladonni na n'i ma sunɔgɔ don mun tɛ sunɔgɔ fo ka na i kɔrɔbaya o bɛ hami n'i ye hali i baloku k'a dɔn n'i taara baarakɛyɔrɔ la n'i na wagati kɔrɔ tɛmɛna bangebaga musoman a bɛ to hami na a bɛ to miiri la yala e na se ka olu sara sɔrɔ o ye dugukolo in ka hinɛ ye hinɛ kɔdan min ni masa belebele ye a tin o bila e ni i bangebagaw cɛ e ma se ka o tin lakana e ma se ka o tin lasago
ema se ka barka do o hakaina yala ebena se ka barka do ini Allah subhanahu wa ta'ala chela lawa la o de la jon jo ma se ka janto ani abange baga chela na Allah subhanahu wa ta'ala ya refene ma wote ila fio ha balma ke balma musu o e temesiraye ambe folo ambe mun lase an balima silamɛw ani kerecɛnw ani dɔgɔnɔ an bɛ mun lase aw bɛɛ lajɛlen ma sabula o yɔrɔ in dɛ i ka dɔn ɲinɛ kɛlen don yɔrɔ in kɔ dɛ ɲinɛ kɛlen don yɔrɔ in kɔ sabula caman kɛlen don k'i pan sababu kunna ka t'i turu kunnadiya kan o yɔrɔ in tɛ fɔla fiyewu balimakɛ n balimamuso mai akakuna ngatenya faga fo atenya fo akafo Allah subhanahu wa ta'ala ale de dani masayede ale de fembela jelenda wa ko bela jeleme o masabele bele de bolo nga masabele bele mini akalla sigide mumbe kolo ko kan jon kelengele bela jeleye oye ibange baga de yifolo Allah subhanahu wa ta'ala représentant du kolen kokan o ye bangebaga de ye folo donc e ma se ka gouverneur bunya e ma se ka gouverneur labato e ma se ka gouverneur topoto e ma se ka gouverneur ka hake dafa yala e bena se ka al président walma masake ka o ka hake dafa la e masake ka gouverneur do wa yoro walma ma se ka masakɛ gouverneur ka hakɛ dafa i k'a dɔn i ni masakɛ tɛna ɲɛ fiyewu balimakɛ balimamuso donc foli ani waleɲuman dɔ fɔlɔ an bɛ o lase an bangebagaw ma a cɛma ani a musoma i k'a dɔn jɔn tɛ bangebaga sara sɔrɔ dɛ ayi jɔn si tɛ k'a fɔ k'i bɛ bangebaga sara sɔrɔ la an ka bangebaga ko yɛrɛ bɔ a la maa mun kɔnna ka ɲumanya kɛ e ye ɲuman segibaga abada e tɛ se ka kɛbaga ta sara sɔrɔ mun kɔnna k'a k'i ye a natalen t'i la foyi e tɛ se karisa ɲama e ka 20 singa ma ni problème min bɛ da la a donna a ye 20 ta a y'a di ma a ta i n'a fɔ a mago t'a la ayi a mago b'a la nka i k'a dɔn e de ka bon a bolo ni wari in ye wa e de ka di a ye ka tɛmɛ nafolo in kan dɛ e taara e mago ɲɛnabɔ o wari laseginni o ni a ta don nafolo kun tɛ kelen ye a taara don min i k'a dɔn 20 tɛ dɛ tɔgɔ de tun b'a la ko 20 don mais i k'a dɔn a kun ka ca ni o yɛrɛ sabula mago min kun jɔlen don ka a kɔnɔ o wagati balimakɛ balimamuso 20 kun tɛ a saratɔ de 20 don ayiwa an b'a lajɛ an bɛ taa an ka walanda nɔfɛ joona o n'a fɔ wagati ɲɛnɛma tɛ an bolo donc bangebaga cɛman ani musoman folen kɔfɛ an bɛ foli ani waleɲuman dɔ an bɛ o kun filanan an b'o ta k'o lase an lamɛnbagaw an lajɛbagaw an bɛ foli kun filanan an b'o ta k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ a n'a kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na minnu b'an suit Facebook kan minnu b'an suit TikTok kan minnu b'an suit sira wɛrɛw kan an bɛ foli ani waleɲuman dɔ an b'o lase aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ ani a kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a yira la k'a fɔ aw denkɛ a n'aw balimakɛ de kan don Sunkalo Tarawele ka bɔ Cɛbani an b'a lajɛ an bɛ don walanda kɔnɔ bi walanda a bɛ mun kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ɲɛna walanda tɛmɛnenw na cogo min na an ka baabu o bɛ walanda mun kan a bolofara dɔ an bɛna o de ta bi i n'a fɔ an kun ye layidu ta aw ye tɛmɛnenw na cogo min na foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ